Bi ye alamisa ye juye kalo tile 30 ani 26 Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati togoya la aw minnu sɔgɔlen don an na sanga ni wagati ni an ka bi alamisa kunnafoni di waati selen aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla bi walasa ka an ka jamana kuntigi ale ni jamana ɲɛmaa tɔw ka déplacement nɔgɔya fɛn min ye avion présidentiel kura ye a jirala k'a fɔ o sanna an ka jamana kɔnɔna na ka sanga ni banbagaci wale tigilamɔgɔw ka bingani wale ka ɲɛsin avion présidentiel kɔrɔ ale ma kabini septembre kalo tile 17 tɛmɛnen san 2024 wagati la min senfɛ o bingani wale kɛra sababu ye ni ka ni avion présidentiel kofɔlen ale tiɲɛ o siratigɛ la yaasa ka an ka jamana kuntigi ale ni jamana ɲɛmaa tɔw ka déplacement ale nɔgɔya fɛn min ye avion présidentiel kura ye ale sanna ni a marque ye Boeing 737 ye min musaka bɛ taa i jɔ CFA wari miliyari 15 bɔɲɔgɔnko ale la yaasa fɛn min ye an ka jamana ɲɛmaaw ye ale ni jamana kuntigi ka déplacement ale bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. Walasa ka dɔ fara lakanako sabatili kan an ka jamana kɔnɔna na an ka jamana minisiriw ka dadala ɲɔgɔn ye senfɛ kunu juye kalo tile 29 san 2026 fɛn min ye gouverneur kura 3 olu sigira an ka jamana kɔnɔna na ni o bɛ tali kɛ Joyila ale marabolo ɲɛmaa kɛra général de division Keba Sangare fo ka taa se Kucala ale ma ni ale marabolo ɲɛmaa kɛra général de brigade Aruna Samake ale ni Seku ni o marabolo ɲɛmaa kɛra monsieur Siaka Magasa yaasa fɛn min ye lakanako ye dɔ bɛ se ka fara ale sabatili kan an ka jamana kɔnɔna na. Yusuf Bachili ni bɛɛ b'a dɔn Aras Bach ale ni Orozi Dunbiya olu ka kiri laban olu ma kɔnɔnen don août kalo tile 10 san 2026 natɔ ma an ka faba kɔnɔna na ni kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ fɛn min Aras Bach ale ni Orozi Dunbiya u transférela ka na an ka faba kasobon kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Yusuf Bachili ale bɛ MCA kɔnɔna na an bɛ wagati min na i ko sisan fo ka taa se Orozi Dunbiya ma ni ale bɛ musow ka kasobonna boli hakilina jiginna ni ma kofɔlen fila ninnu minɛla kabini san 2023 wagati la k'a da u ka majɛ dɔ olu kan ka ɲɛsin jamana ma. Bajangara marabolo kɔnɔna na maabugunatigɛbaliw kɛra sababu ye ni ka bingani wale ta ka ɲɛsin dugu naani ma Bajangara marabolo kɔnɔna na tarata 2 juye kalo tile 28 san 2026 min senfɛ kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ fɛn min ye ni maabugunatigɛbali kofɔlen ninnu ye u ye bingani wale ta ni ka ɲɛsin mɔgɔw ma ni u taara ni maaw bolola bagan caman olu ye min senfɛ ni wale kɛra sababu ye ni maa caman olu ye u sigiyɔrɔ bila ni ka i kunda Bajangara ale ni Nangiri dugu kan yaasa u ka lakanako olu bɛ se ka sabati cogo min na. Maabugunatigɛbaliw kɛra sababu ye ni ka embuscade da jagokɛla dɔw ɲɛ u bɔtɔ Awsa Filani sugu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gabiro commune na sibiri 2 juye kalo tile 26 san 2026 ni kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ maabugunatigɛbaliw kɛra sababu ye ni ka embuscade da ni jagokɛla kofɔlen ninnu ɲɛ nɛgɛ kanɲɛ 15 wagati la ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 16 wagati ma ni u kɛra sababu ye ka chauffeur dɔ ale bana fo ka taa se maa kelen ale banani ma. O siratigɛ la an bɛ taa baara dugu kɔnɔna na tarata 2 juye kalo tile 26 san 2026 nɛgɛ kanɲɛ 19 wagati la kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ maabugunatigɛ lakobali dɔ kɛra sababu ye ni ka bingani wale ta ka ɲɛsin dɔgɔtɔrɔmuso dɔ ale ma baara dugu kɔnɔna na min senfɛ ni bingani walekɛla ninnu kɛra sababu ye ni ka taa ni dɔgɔtɔrɔso kofɔlen ambulansiw ye u ka bingani walew olu senfɛ. Walasa ka bingani wale kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na commissariat de Korofina Nord mɔgɔw ka wulikajɔ bɔra olu boyanna kosɛbɛ juye kalo tile 19 ka taa se juye kalo tile 23 ma san 2026 ni ka tɛgɛda kɛ siganama 8 olu kan ni u ka baara kun tɛ dɔwɛrɛ o de ye ka maaw bolofɛn daraki ka bɔ u bolo fo ka taa se ka bingani wale ta ka ɲɛsin maaw olu ma ni
Commissariat de Korofina Nord mɔgɔw ka wuli ka jɔbɔrɔ olu bonyana kosɛbɛ min senfɛ u ye tɛgɛda kɛ moto 4 olu suɲɛni kan nin ma kofɔlen ninnu bolo an bɛ wagati min na i ko sisan fɛn min ye nin ma kofɔlen 8 ninnu ye u bɛɛ lajɛlen bɛ kiiri tigɛlama olu ka bolo kan u ni ɲangi min ka kan o bɛ na da u kan min senfɛ u bɛ wele bila jamana kɔnɔdenw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma maa o maa ni i siganala maa la k'a fɔ ko binganiwalekɛla do i ka weleli kɛ numéro vert olu la yaasa fɛn min ye lakanako ye ale bɛ se ka sabati cogo min na. Minisiriso min ka baara ɲɛsinen don kiiri koɲɛw ma an ka jamana kɔnɔna na ye kunnafoni kɛ k'a jira k'a fɔ ni wagati laban ninnu na wale dɔw olu b'a la ka cari bɔlɔlɔsiraw olu sanfɛ ni o bɛ tali kɛ denmisɛnw jagoli la bɔlɔlɔsiraw kan cɛnimusoya sira kan ni a y'a jira k'a fɔ ni wale ninnu tɛ Mali danbe ye min senfɛ minisiri min ka baara ɲɛsinen don kiiri koɲɛw ma a y'a jira k'a fɔ maa o maa ni i minɛla ni wale ninnu na ni ka denmisɛnw jago bɔlɔlɔsiraw olu sanfɛ musoya nasira fɛ kɛrɛnkɛrɛnniyala TikTok fo ka taa se WhatsApp ale ni Snap olu ma ni i minɛla ni wale ninnu na i ni ɲangi min ka kan o bɛ da i kan yaasa ka ni wale jugu ninnu dabila ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na. Fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka ni logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka ni logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tesaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la. An bɛ taa kɔ kan kibaru la Benin jamana kɔnɔna na kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ Benin douane mɔgɔw ka wuli ka jɔbɔrɔ olu bonyana kosɛbɛ ni ka tɛgɛda kɛ mugujugu kala 3,295 kan mɔbili dɔ kɔnɔna na Togo ni a tun b'a la ka i kunda Malaville kan min senfɛ kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ fɛn min ye ni mɔbili kofɔlen chauffeur ye ale bolila nka an bɛ wagati min na i ko sisan sɛgɛsɛgɛli baaraw olu bɛ sen na min senfɛ Benin jamanaw ye dɔ fara u ka lakanani baaraw kan yaasa lakanako ale ni basigi bɛ se ka sabati ni jamana kofɔlen na. An bɛ taa Senegali jamana kɔnɔna na motobolila dɔ ni ale kɛra sababu ye ka binganiwale ta ka ɲɛsin denmisɛn dɔ ale ma cɛnimusoya sira fɛ fo ka taa se a ka telefɔni suɲɛni ma ale ɲangira ni san 15 ka so ye min senfɛ kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ fɛn min ye nin denmisɛn kofɔlen ye a y'a laɲini ka nin motobolila kofɔlen lajɔ yaasa a bɛ se k'a ta cogo min na ka taa a bila a seyɔrɔ la ni nin motobolila kofɔlen kɛra sababu ye ka sira fara nin denmisɛn kofɔlen ye ni ka bin a kan cɛnimusoya sira fɛ fo ka taa se a ka telefɔni suɲɛni ma an bɛ waati min na i ko sisan fɛn min ye nin cɛ kofɔlen ye a bɛ Senegali kiiri tigɛlamaw olu ka bolo kan ni a ɲangira ni san 15 ka so ye. Chad jamana kɔnɔna na tɛgɛda kɛra marifa 74 kan siganama 30 olu bolo kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ Chad finitigilakaw ka wuli ka jɔbɔrɔ olu bonyana kosɛbɛ kabini juin kalo tile 13 tɛmɛnen san 2026 fo ka na se juillet kalo tile 27 ma san 2026 min senfɛ u ka wuli ka jɔbɔrɔ olu bonyana kosɛbɛ ni ka tɛgɛda kɛ siganama 30 olu kan ni ka marifa 74 minɛni ma kofɔlen ninnu na fo ka taa se fɛn min ye munition ni o ye marifakisɛw ye o 631 ma ale ni roquette RPG 2 fo ka taa se mobili 21 ale ma ani boisson jugu fo ka taa se fɛn min ye téléphone 12 ale ni moto 6 ale ni ɲɛnaminimafɛn caman o sɔrɔla nin ma kofɔlen ninnu bolo an bɛ wagati min na i ko sisan fɛn min ye nin ma kofɔlen ninnu ye u bɛɛ lajɛlen bɛ kiiri tigɛlamaw olu ka bolo kan nka kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ maa 14 olu ka kiiritigɛw olu bolo dara nka sɛgɛsɛgɛli baaraw olu bɛ sen na hali bi Chad jamana kɔnɔna na yaasa ka tɛgɛda kɛ nin ma kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen kan. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbɔ aw minnu tun sɔgɔlen don an n'a ni wagati na kɔ kunnafoni jɛlo olu lamɛn ni ne bɛ dansigi an ka bi alamisa kunnafoni dilo olu la aw kan bɛn sini juma kunnafoni di kuraw olu kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka lakanako ale ni basigi sabati an ka jamana kɔnɔna na.